dugutigi n'o tɛ n donn'u bɛɛ kan sɔgɔmada in na ka ci f'u bɛɛ lajɛlen a ɲɛna i y'a f'u bɛɛ kelen donn'u bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲɛf'u bɛɛ ye awɔ k'u bɛna kɔni u k'u bɛna ayiwa n donn'u bɛɛ kan a ɲɛna jeliba nin diyara n ye nin diyara n ye ni ko in na ko ni kalabanci banna ka na kalabanci ba bɛɛ b'a dɔn i welela n donna bɛɛ ka kelen dɛ a ɲɛna jeliba a ɲɛna ani sɔgɔma anba salamaleykum waaleykum salaam dugutigi i y'a wele an nana kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen nɔ aw yɛrɛ dun baasi foyi t'an na ala ka ban naam baasi alhamdulilah dugutigi i ka wele k'a sera a ma debi jeliba sera a ma ka ko kuma lase an ye a y'an sɔrɔ diɲɛ baara o baara la an ka jabaturu dukɔnɔna baaraw an y'a bɛɛ bila fo an ka na dugutigi de la a diyara n ye a nana kɛ wele lamɛn joona a diyara n ye dugutigi ni bonya kɛ kan tɛ koyi kosɛbɛ i kan ka bonya tɛ dugu la awɔ o de ka ɲi dugutigi ni bonya ka kan bɛɛ b'a fɔ dugu la ani bonya ka kan awɔ asa ne yɛrɛ kan ka nasɔngɔ di n muso ma ne y'o dugutigi ka ci k'a sera ne ma jeliba fɛ dɔrɔn ne sɔnna ka boli ka n'o nati e ma sɔn ka nasɔngɔ di ka ne ma sɔn ka nasɔngɔ di ne tilala bɛ taa nasɔngɔ di dugutigi ne bonya de ka kan e cɛ fɛn ma e bɛ ban ka nasɔngɔ di i muso ma cogo di ko dugutigi m'o f'i ye dɛ e kun tɛ se ka nasɔngɔ dɔ dɔrɔn ka na wa i tɛ maa ɲɛnama ye nin ko ninnu dabila baasi t'a la o kelen ni sisan a wele kun de bɛna fɔ a ye hatɛ Bafidu dugutigi ne taara ka ci ɲɛfɔ Bafi ɲɛna Bafi ko ne ma ko dalindige dɔɔnin b'ale yɛrɛ la k'ale bɛna da ko k'a kɔ sama dɔɔnin ko ni waati sera k'a bɛ na Bafi ka ban ka na ne ka dugutigi ka cikan lamɛn Bafi tɛ maa ɲɛnama ye koyi dugutigi a tɛ na o dugutigi futuru k'a wele a tɛ na Bafi tulo jalen don Bafi tulo ka gɛlɛn baasi t'a la Bafi tɛ maa ɲɛnama ye n ye nin faamu n'a ma wuli ka jɔ Bafi ko in na n ye nin faamu Bafi tɛ maa ɲɛnama ye maa ɲɛnama tɛ sisan n y'a wele ka na baasi tɛ ala kana ka basi e ma deli ka wele basi la awɔ sariya kura de bɛna sigi dugu kɔnɔ ayi dugutigi ka ɲi fo de kɛ ka d'a kan mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn bonya bilen bonya de bɛna na dugu kɔnɔ a tɛ dugutigi walayi fo nin ka kɛ dugutigi awɔ a tɛ nin ka dugutigi baara ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ taa mɔgɔw ka jaba suɲɛ ka ji bila mɔgɔw ka pipiniyɛri suɲɛ jaba pipiniyɛri suɲɛni u bɛ ka ji kari ka don mɔgɔw ka foro o ka dabila u bɛ sɔrɔ da la ni maa min minɛ k'u bɛ tigɛ o ko kan ka tigɛ dugutigi k'a bɔgɔti awɔ k'a bɔgɔti nin kan ka wali wali dugutigi na e b'i kunkolo dimi o ti kɛ wa o bɛ kɛ dugutigi o kan ka kɛ ni mɔgɔ sɔrɔ l'o la o bɛ kɛ o k'u bɛ tigɛ o kan ka bɔ yɛrɛ k'a bɔgɔti dugu tɛ se ka ɲɛ n'an m'an cɛsiri ɲumanya kan ayi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ filanan fɔ n ye minnu fana bɛ yen nɔ k'olu bɛ taa kɛ koko bɛlɛ bɛ ka taa walimuso lajɛ koko bɛ ka taa kɛ mɔgɔw walimuso bɛlɛ olu bɛ sɔrɔ dan na dugutigi o bɛ kɛ ni maa ma sɔrɔ la k'u bɛ tigɛ o kan ka kɛ olu kan ka faga yɛrɛ de dugutigi awɔ minnu bɛ t'u bɛɛ la ka mɔgɔ o bɛ kɛ dugutigi o kan ka kɛ o bɛ kɛ awɔ dugutigi n'i ka baara de o n'i ka baara kɛ o kan ka kɛ o bɛ kɛ a kɛra de o kan ka kɛ wa o dɔw kan ka kɛ ko a bɛ dugutigi kɛ dugutigi a bɛ kɛ yɛrɛ de o dɔw kan ka kɛ ko n'a dugutigi bɛ kɛ dugutigi n'a bɛ kɛ o bɛ kɛ de o kan ka kɛ o bɛ kɛ yɛrɛ de o i ka baara i ka baara ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ a da bɛ fɛn bɛɛ la ka taa kɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ye n'a ta nin ka kuma lamɛn a bɛ t'o fɔ nin n'a ta nin ka kuma lamɛn a bɛ t'o fɔ nin mɔgɔ bila ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ fu bɛ sɔrɔ da fana na dugutigi kan bɛ kɛ yɛrɛ faga yɛrɛ ni maa ma sɔrɔ la o nɛgɛ tigɛ ka faga de dugutigi o kan ka kɛ faga de awɔ bu faga de dugutigi jeliba bu faga cogo di o tɛ kɛ wa o kan ka kɛ o kan ne ma bɛ ka mɔgɔw furu sa o kan ka mɔgɔw ka furu bɛ ka sa dugu kɔnɔ foyi tɛ na furuw bɛ ka sa jeliba duw bɛ ka fara a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ o bɛ kɛ a bɛ kɛ o tigi kan ka fa a banna a bɛ kɛ a banna ni bɛɛ jɛnna n'a ye ka ban a bɛ kɛ ni aw jɛnna ne n'a ye kɔni ko mun dugutigi a m'o kɛ ni aw jɛnna n'a ye ka ban dugudenw bɛɛ jɛ a bɛ kɛ o kan ka kɛ a bɛ kɛ dugutigi baasi t'a la sisan mɔgɔ bila ɲɔgɔn ta in dugutigi fɔlɔ de kan ka kɛ baasi a bɛ a ye foyi si n'an bɔr'o la ji kari an b'o da o kan awɔ mɔgɔw bɛɛ la ka mɔgɔw musow la ka olu kan ka faga yɛrɛ k'u da k'u kan tigɛ aw ka kɛ pewu a bɛ kɛ dugutigi aw ka kɛ pewu ne tɛna mɔgɔ wɛrɛ bila a la koyi ne yɛrɛ dugutigi de bɛna wuli ka dugu garder awɔ komi ne y'a to aw ma a tɛna dugu in garder dugu in tɛna ɲɛ ne yɛrɛ de bɛna wuli ka dugu in garder dugutigi kunun bɔra fɛn dɔ kalama fana aw ka kɛ jaba siyɛn jaba bɔti 5 dɔ de ala minɛ ka taa angɛrɛ bɔrɛ
kilange bɔrɛ jɛma ka taa yuwa ka jaba siɲɛ k'a bɛɛ fa kini dɔrɔn o tigi dɔrɔn de don walahi don bɛɛ b'o dɔn mɔgɔ tɔgɔ ti fɔ yan nɔ ni mɔgɔ tɔgɔ ti fɔ yan mais n'ala sɔnna ma a tigi b'i minɛ o don ko Keyita laka ka muso dɔ y'u bila ɲɔgɔn na fo Keyita laka ka muso bugɔ k'a kun sɔgɔ o tigi kan ka bila kɛ faga yɛrɛ mɔgɔ min y'u bila ɲɔgɔn na mɔgɔ min bila la kan ka faga a ye ko in ka ɲi kana fa di faamuyali sɔrɔ la koyi n'ala sɔnna ma nin de bɛna kɛ dugu kɔnɔ sisan a bɛ se ka taa baara la sisan ko ka bɔ nin dɔw la dɛ hali ni kɔmɔ b'a bɛɛ la ji Dakar ni jeliba a bɛ kɛ dugutigi ni fɛn fɔlen filɛ nin bɛɛ bɛ kɛ an ka wuli ka taa a ka ci la a baara kana kɛ di dugutigi y'a wele ko ni y'a wele dugutigi walahi minnu t'u bɛɛ la ka walimusow lagɛ dugutigi n'an bɛ ninnu baga dugu kɔnɔ san tɛ na se walahi a tɛna kelen ani nafiki ninnu an b'u bɔ de n'ala sɔnna a si t'i to yen nafiki ma ye dugu la dɛ e yɛrɛ kana yiri ko la jeli kɛlɛ ala denw kɔrɔ dɛ i yɛrɛ ko la dugutigi o de ka gɛlɛn dugutigi kɛ ni siya kura jeliba n'a sɔrɔ tɛmɛ n'a fɔ ka kuma dɔ fɔ dugutigi bɛ dugutigi yɛrɛ ni siya kura ninnu bɛ sen na nin tɛ ɲɛ dugu kɔnɔ dɛ min bɛ sen aw bɛɛ b'a min bɛ sen aw nin bɛɛ bɛɛ ye b'a nɔ ye a y'a ka ko bɛɛ da kɔnɔ dɛ nin tɛ jeli ka ko ye dɛ a bɛ ko in bɛɛ kalama nafigiya wa n'a b'a dugu in kɔnɔ dugu in nafigi bɛɛ ye ne ko bɛ dɔ yɛrɛ fɔ ne kɔrɔbɔbali ne denw de y'a kɛ na dugu la ne b'i ku tigɛ i b'o f'i yɛrɛ ye i kan ka ku tigɛ minnu f'i ye kɔrɔbɔbali i kan ka jeliba ku tigɛ de wa dugutigi yɛrɛ ni dugutigi to ye dɛ non walahi ne kɔrɔbɔbali ne fɛn fɛn y'a kɛ na dugu la hali e yɛrɛ n'i y'a kɛ ne b'i ku tigɛ walahi jeni bɛɛ tigɛ nin la i ne bɛɛ tigɛ min la min mun f'i ye i yɛrɛ ji Dakar ni o don hawa ka jaba siɲɛ n ye koyi tarawele ka yɔrɔ la n ye koyi cɔ yelen dɔ koyi dugutigi ninnu ni ayi ni sera ninnu ni tɛ ka laban ne jafa dugu kɔnɔ fo ne kɔrɔbɔbali ne ka fɛɛrɛ de kɛ ni jafa in datugu ka saraka ba de bɔ nin ko in na sama yɛrɛ de kan ka ɲini saraka yɛrɛ na n tɛ saraka misɛnnin ye dɛ ka dugu bɛ a y'a sɔrɔ n'ala sɔnna ma dugutigi n'i sigi mɛn olu k'i jɔ dɛ jafa b'i kɔ dɛ dugutigi jafa b'i kɔ dɛ a bɛ ɲɛnabɔ kana kɔrɔbɔbali to dugu in na foyi tɛ se ka kɛ ne tila ma yan walahi ne bɛnbaw ma sɔsɔ u ma sɔsɔ salamu alaikum waalaikum salam dugutigi hali k'a suda na a tɛ suda dugutigi kɔni baasi tɛ kɔni baasi foyi tɛ awɔ yɛlɛ dugutigi masha Allah dugutigi dɔ di kɔrɔbɔbali dugutigi b'i ka ko la bi dɛ n nanen don i ka don kibaru fɔ awɔ ayi dugutigi ne bɛ ka bila de la dugutigi ne kɔni mun fɔ ne dɔrɔn ne bɛ kɛ dugutigi ka taa sa i kuma ba in dabila dugutigi a mari dɛ karamala ye da madi nugu e bɛ ka yɛlɛ nin na de a kɔrɔbɔbali ka yɛlɛ la cogo di dugutigi n bɛ ka na i ɲininka k'i ka filɛli kɛ i bɛ jɔ k'a madi kabini ne ma deli ka na e fɛ n'i ma fɔ ko i ma deli ka fɔ k'a ka di fiyewu mais dugutigi a tiɲɛ de don an ka taa a ɲɛfɔ dugutigi ne sigilen don wuli k'i jɔ dugutigi cogo di la ni cɛsirilen don dɔ fara cɛsirijala kan dɛ dugutigi dugutigi i ka dugu i m'a ye i ɲɛ t'a la ni ye jafa de jafa dugu kɔnɔ yan nɔ dugutigi ka dugu jafa ba de bɛ kɛ dugu kɔnɔ o cogo di kɛra wuli k'i jɔ dɛ dugutigi mun kɛra wa ɲɛ tɛ nin na ne bɛ nin saraka min na nin saraka ye jilafɛn de ye nin bɛ bɔ ji de la ji la aw ka nugu ji caman b'an fɛ yan nɔ baw bi yan fɛnw bɛ bi nka dugutigi o si tɛ dɛ i ɲɛ t'a la e tɛ nin na a bɔnbɛ bama de ka bama bɛɛ n'a kɛn o de bɛ kɛ ka saraka in bɔ ka bama minɛ k'o biɲɛ n'a kɛn bɔ awɔ o de bɛ kɛ ka saraka in bɔ dugutigi n'o tɛ solution ne tɛ solution fu di la nin ko in na nin jafa kelen dugutigi ne ni saraka ma bɔ wa a jafa ka jugu dɛ dugutigi a jafa ka jugu dɛ
kɔlɔlɔba de b'a la bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a la e ti mɔgɔ wɛrɛ dugu kɔnɔ mun bɛ taa wa dugutigi aya ne ma sɔrɔ wa dugutigi e dugutigi baara tɛ nin fɛn ninnu ye e yɛrɛ ta kɛ ne yɛrɛ ka taa baba minɛ yan dugutigi ne kɔni b'o de la ayi ko mɔgɔ don ka ban a faamuna dugu cili ko don an bɛɛ kungo don ne kelen dugutigi kelen dugutigi kɛ ma sɔn masa ko in bɛ cogo min na sisan dugutigi ma sɔn masa dugutigi kɔrɔbali ko in bɛ cogo min sisan a ma kɛ cogo min komi e yɛrɛ bɛ kaba i bɛ ko in ɲɛ dɔn n y'a bonya ta k'a da e yɛrɛ kan e bɛ taa bama in minɛ ka na k'a kini n'a fɛn bɔ ka na i yɛrɛ bɛ saraka bɔ o ko nɔgɔyalen o kɛ dugu ye ten sa dugutigi kɛra dugutigi ɲami saraka tɛ yan o bɛ bɔ o tɛ ne kɔrɔbali ma dugutigi e bɛ ne kɔrɔbali dɔn ba dɔn ne ni ko bama sasa bama ka n'a da yan sasa a bɛ n'a da yan dugutigi ba ye bɔ mun na dɛ bɛɛ t'i don a ma la ko dugutigi bama ka n'a da yan dugutigi b'a ko tɛ yan dɛ dugutigi ta tɔ yan ni se to don dugutigi aya an b'a ko kɛ ten ne bɛ kuma dugutigi kɛ nin ma lankolon kuma in na wa e nana cɛ e dugutigi e bɛ taa anw jɔkɔrɔbaw wele ka taa n dɔgɔya i bɛ taa n wele k'an dɔgɔya ne mana kuma da yan ko dugu ka ɲɛ dɛ ne b'a fɛ dugu ka ɲɛ dɛ n b'a fɛ dugu ka du ta a dugutigi tɔgɔla yɛrɛ walahi ne kɔni jarakɔrɔ yɛrɛ kɔni m'a daminɛ jarakɔrɔ n b'a ka judo da dɛlɛ k'a fili sa k'a jabɔ faji la jarakɔrɔ tɛ fu la dugu in kɔnɔ ka taa mɔgɔw muso n'u denw lagɛ o ma yɛlɛmaya n'a to yen a fɔra ko n b'a bɛɛ dabila bi n jigi b'a wuluba k'a fili bi a bɛna sɔrɔ maa ta ti ɲɛ ɲinɛ kɔrɔbali jarakɔrɔ i bɛ mun na yan bi turabu ta tɛ yan n bɛ turabu ta de la turabu ni ji awɔ dugu sarakaw de don jɔn de bila o la dugutigi turabu a bɛ mini a bɛ e t'a la dugu saraka bɔ de don wula bɛ turabu de ci n'a ma saraka dɔ bɔ dugu la sariya saba mun taara dugutigi fɛ e m'o mɛn de ne ko jɔn bɛ di an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ o k'e tɛgɛ t'i fɛ maa si ta ka ɲɛ ko kɔrɔbabali i ta tiɲɛbali de don dalimɛdi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ o e ni jeliba nafigi na kule in dugutigi yɛrɛ n'a dagalajan ye e bɛna ji kari ka bila an ka foro la san kurukara baara e yɛrɛ ni ala cɛ maa b'i to nin na k'i b'i kɛ silamɛ ye ni jeliba bɛɛ ye kelen jeliba nafigi den yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ ten ko sariya saba bɛ se ka labaara nin kan cogo di a filɛ nin tɛ nin bɛ ɲɛ bɛɛ ɲɛna yan mɛ n tɛ foyi foyi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon la yen dugutigi tɛ a bɛ nin kiiri tigɛ sariya saba taara an bɛɛ ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon yen a ka ɲi nin ko in ka ɲi tan jarakɔrɔ a kɛra cogo di amani jeliba e bɛ giri yɛrɛ ma kuma ye walifɛn suyɛrɛ b'i bolo wa walifɛn wa nɛnɛ tɛ yen sisan wa e yɛrɛ kɔni komi nɛnɛ na n bɛ ka to ka n fari bɔ ɲɔgɔn na o ka fisa maa ma cɛ i si sɔnkɔrɔ la sa sɔnkɔrɔ jumɛn an bɛ sɔn dɔn jumɛn dɔ wɛrɛ b'e la kɛ to ka yala yala kɛ k'i kunda bagaw ka kogo la kɔni e ni ka nafiyɛn bɛ ɲɔgɔn na halisa e kɔni e tɛ nafiyɛn t'i bolo halisa ne hakili la sariya saba taara e ɲɛna jarakɔrɔ dugutigi dagalajan yɛrɛ kɔni e m'a ka sariyaw mɛn wa jarakɔrɔ e kana kɛ sabali sa muso saba b'i bolo o bɛɛ la e bɛ k'i kun da wali kogo la walimuso kama e fana sa e fana i si kɔrɔbaya la jeliba min bɛ f'i ye e ne mun na e tɛ kɛ ne kun ɲɛ b'e la depuis ni ne kun ma bɔ kare fɛ halisa i bɛ ka nafiyɛn de la nafiyɛn tɛ min bɛ f'i ye fɔlɔ jarakɔrɔ ani sisan jaraba tɛ kelen koyi min bɛ f'i ye ne tɛ foyi la ne changé la a mɛnna e changé la
walimuso kan bɔ yen tiɲɛ don fɔlɔ n kun m'a kɛ mais sisan alihamudulilayi silamɛya nana dugutigi yɛrɛ ka sariya 3 in e ma ye dugu bɛ ka dilan sisan nin ye changelen pewu ne kɔni walimuso kanu ne t'o kɛ baasi tɛ ni kɔni sera ka dabila o ka ɲi ayi nin y'a bannen kɔni bɛ min f'i ye i jija i kana segin a kan ɲɔ tɛ e k'a lajɛ bɛ denmisɛnw b'an bolo n'a fɔra ko an de kan k'olu ka siniɲɛsigi baara k'an ɲɛ n'a yɛrɛ tilala ka k'a tiɲɛbaga ye yala a tɛ faamuya o tɛ faamu an bɛɛ kan ka kɛ mɔgɔ ye min basigilen min bɛ sɔn ko ɲɛnama ma an si man ka don ko lankolon da fɛ ne tɛ ɲɛ b'a la kɛ a b'a fɔ ko ne ye nafigi ne y'o dabila o ne y'o dabila k'a sɔrɔ e ɲɔgɔnna nafigi denw tɛ walahi ne yɛrɛ tun b'a dɔn ne ye nafigi ye nka ne y'o dabila walahi i sera dabila e tɛ sa dugutigi kuma saba min bɛ e ma mɛn yan dugutigi b'a dɔn fɛ koyi dugutigi kuma in ko a ko yɛrɛ bɛ kɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko e ta ye n ka jugu bɛɛ ta ye koyi ne y'a dabila o dugutigi yɛrɛ dogo in a m'a bila koyi a jugu ɲɔgɔnna nafigi bɛ yen ala nafigi fɛnɛ t'a daga la dɛ k'an bɛɛ fɔlɔ hali t'a b'a la ne bɛ taa n ka ci la taa aw la wala Minata i bɛ yen wa Minata ne nana o Minata ala k'a sɔrɔ a kun ye ɲɛ de fɔ an ye o Minata Minata e bɛ kɛ dɔn wa kɛ dɔn Pataraji atare wallahi ndi toy pataraji o to te kagala blo to ya dela o mu nyama je dam ne to du won o to mu muso ko wallahi dugutigi am ñu so dugutigi fe o to te muso ko blo to ya dela kuma mu ko am na do fe tere be ko mineta pataraji atu to taw am ñu so dugutigi fe wallahi dugutigi atu to taw ne tɛ ɲɛ koyi wallahi dugutigi e tɛ se foyi dugu cɛna e tɛ kɔrɔ ye wallahi e tɛ kɔrɔ ye ne y'a sɔrɔ e ye ɲɛngo ba di e tɛ silamɛ ye dugutigi nin ye ɲɛngo di wallahi e tɛ kɔrɔ a tɛ fɛ a ta ka ɲɛ a tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ka ɲɛ baden to yan dugutigi e yɛrɛ ka nin lajɛ ka taa mɔgɔw ka fɛn kɛ ne tɛ kuma caman na Jarakɔrɔ fo ne ka cɛnni Jarakɔrɔ i jɔ dugutigi e ka nin lajɛ ayi nin laga don nin ba sa fo de bɛna wuli aw la dugutigi bulon kɔnɔ kɛlɛ dugutigi an na kun tɛ kɛlɛ an na tun kɔrɔbali nɛm i jɔ Jarakɔrɔ k'a kɛra cogo di dugutigi bɛ nin dɔn bi ne bɔ an bɛ bɔ yan e bɛ sariya 3 fɔ an ye ne bɔra yan n bɛna taa n ka jabaforo la n taara sɔrɔ kɔrɔbali de dama n ci da la a bɛ ka ji kari bila n ka jaba kɔrɔ dugutigi n'i ye ne ka jabaforo ye i b'a fɔ kandɛrɛ dugutigi i b'a fɔ kandɛrɛ dugutigi n y'a minɛ k'a dasi ka kamalen dasi a se la kɛ k'ale ye kɔrɔbali e fana dugu bɛɛ caman la sera ka se dɔrɔn de kɛ i kun b'a ta tiɲɛ de o mun ye mun fɛ ko kɛ ala y'a tilanna di a kɛra cogo di ala y'a tilanna di kamalen e ye sariya 3 fɔ an ye ɲa n'u ko dugutigi nin kuma in ko nin cɛ ne ma kɛ dugu la an tɛ lafiya i y'a fɔ ne jogokolo bɛɛ bila e dugutigi kama ne t'o dɔn dɛ an ka taa ne jogokolo bɛɛ bila ale dɛsɛ bɛ ka taa bila cogo di la tile wɛrɛ ne bɛ ka bɔ ne taara keta fɛ yen ka taa keta fɛ yen ne bɛ ka bɔ so kɔfɛla fɛ ne bɛ ka na ne n'a sɔrɔ jarakɔrɔ bɛ ne filɛtiri la e ka filɛtiri la fo ko e minɛ ta dugutigi tɛ baara da kan ne bugɔlen da ne ka dugutigi ne y'u nafa e nana cɛ o hɔrɔnya walimuso kanu na e tɛ se ka fara walimuso la muso tɛ e bolo wa dugutigi ko in mɛ kɛ ten koyi fo filɛtiri la y'a b'i to o filɛ nin ta ne sen bɛɛ tɛna tigɛ dugutigi nana ka filɛtiri ja dumuni ne ka filɛtiri bɛ ka ban ka jigin filɛtiri bɛ ka ban ka jigin ka ban ka jigin ja jarakɔrɔ nɔ dugutigi ne mun ye nin sɔrɔ bi ne kun ye nin sɔrɔ bi dugutigi e da min na kiri tigɛ ne kun bɛ nin bugɔ fo ka nin fa kiri tigɛ bɛ ne bɛ kiri tigɛ wallahi min marifa ci ma ci yɔrɔ min na e kun kan ka marifa ci a la sɔnni i ka se ne ma a y'i jɔ minɛ ka bɔ mun na
dugutigi mun ne ka jaba furu jara kɔrɔ a ka ɲi ate dada dugutigi aw ye malangolo de sa nɛmɛ ala nin bɛ taa nin ka jaba furu ka taa o tiɲɛ e fana bɛ taa o muso nɔfɛ o mun mana na koyi a fana de sini sigi hali mun ye cɛkɔrɔbaw ye n'a ma ko ɲɛma jira denmisɛnninw ka dugu kɔnɔ e fana ɲɛgoya dabila sa e ka jɔyɔrɔ ma sɔn e ka jaba ma sɔn o kɔrɔ b'a jira k'e ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka ji kari ka don mɔgɔ wɛrɛ ka foro kɔnɔ wa o fana dabila sa o ɲɛgoya o ma sa jogo ye hasida ki salango ka bɔ mun na dɛ e fana e ni ala cɛ cɛkɔrɔba tɔ muso saba e bolo a b'a bolo e bɛ taa ka taa cɛ i finɛtiri nɔfɛ k'u ka minɛ ta minɛ ta e ma yɛrɛ ma ya e muso yɛrɛ bɛɛ ka ɲi minɛ ta mun a bɛɛ ka ɲi e bɛ tila ka taa o nɔfɛ tuguni fo finɛtiri fɛ ayi fana dugutigi ka pare sa o ye fasa da a ka pare dugutigi ni ne minɛ dɛ dugutigi ɲɛ b'a la a ye nin ko in dabila ba nin ma ɲi sa ni denmisɛnninw ye aw ye nin na denmisɛnninw ye siniɲɛsigi de n'u ye aw ye nin na faw bɛ ka mun kɛ dɔrɔn aw bɛ se ka mun fɔ denmisɛnw ye cogo aw bɛ se ka fɔ ko n'u tugula walimuso nɔfɛ aw bɛ se ka f'u k'a dabila a tɛ se ka fɔ a tɛ se ka fɔ a tɛ se ka fɔ a denw ye a tɛ se ka fɔ a denw ye e fana ne den fana ɲɛ b'e la mɔgɔ ɲɛgoya ni fɛn na n'u fana y'o sira e fana bɛ se ka f'u k'a dabila foyi ɲɛgoya donc sisan pour que ka walasa jamana ka taa ɲɛ ka ko basigi a ye bɛn a ka nin ko in dabila a ka nin cogo kolon dabila dugutigi dugutigi ka ne sɔsɔ dugutigi ka ne sɔsɔ dugutigi ne kɔni ne ne dugutigi sɔsɔ wa dugutigi ne bɛ sɔsɔ dɛ ne bɛ sɔsɔ dɛ a ɲɛna sa kiri bɛ tigɛ di kiri bɛ tigɛ a ɲɛna sa ko in kɛra tan e kɔni ko ten ne kɔni ne ta banna a ɲɛna ne jara n'o tɛ a ye nkalon cɛ ka taa n'a di n tɛmɛtɔ de don a ka so kɔfɛ a ka ɲi k'a faamu dugutigi a kan ka pare sa a kan ka pare a ka ɲi o ye dɛ a ka ɲi mais ne ka jaba furu in sa ma kɛ cogo min na a ye nin ko ban ta a si kana segin ɲɔgɔn na ka bilen aw de dugu ɲɛ ta a bɛ se ka kɛ ne dugutigi tɛ yen e bɛna kɛ dugutigi maa t'o dɔn ou bien e bɛna kɛ dugutigi maa t'o dɔn n'aw fana ma bɛn ne ka ɲi sa dugutigi ni ka dugutigi a tɛ ka yɛrɛ a ka ɲi sa a tɛgɛ don ɲama nin ka ban dugutigi wala kɔrɔbali ka ne dugutigi sɔsɔ a tɛgɛ don ɲama a ma ɲa a ɲɛ sin ɲɔgɔn ma a ka yɛlɛ a ka tɛgɛ don ɲɔgɔn ma a ka yɛlɛ ka foli yɛrɛ de kɛ awɔ sisan ayi i yɛlɛma kɔrɔbali an bɛna bila ɲɔgɔn na dɛ i yɛlɛma i k'i tɛgɛ d'a ma a tigi ɲɔgɔn tɛgɛ bɛna ka yɛlɛ a yɛlɛ a banna dugutigi i ma ye ayi kulonkɛ bɛ sa a ka ɲi a banna o y'a muso tɔgɔ de ma wuli muso tɔgɔ la o ye baasi ye o tɛ baasi ye ne kɔni y'a sɔrɔ e dugutigi kama dɛ ne y'a baara dɛ nka ne tɛ wɛrɛ fɔ n'a seginna ɲɔgɔn wɛrɛ kan ne bɛ mun kɛ ne b'o dɔn o ka ɲi a ka ɲi sa ni banna sa ne y'a taa sisan ne yɛrɛ ka sunɔgɔ tiɲɛ an ko nin kɔni ye ne baara cogo ye ko in wuli data ne ka jaba furu ye dugutigi a ka ɲi a ye taa dugutigi kɔri baasi t'i la jeliba naam kɔri baasi la alhamdulilah baasi foyi tɛ na dugutigi ne kɔni ne bɛ min f'i ɲɛna walahi ne ma wuli k'i ka dugu ci la ka dugu ci e to kalama ko mun kɛra la ilaha illallah o kuma e ko taa ko kibaruya mɛn dugu la k'e ma bɔ a kalama kibaruya jumɛn jeliba e de bɛna kibaruya fɔ ne dugutigi ye kɛ a fɔ kɛ o kuma e ka kankɔrɔ sigira o ma fɛn fɛn ɲɛna jɔnni jalakɔrɔ ma fɛn fɔ ne ɲɛna kɔrɔbali ma fɛn fɔ ne ɲɛna u y'u dogo i la u dogo ne na ko mun kɛra wari caman bɔ yen duuru ma ko ka na n'a ye ko ka n'a di e ma wari jɔn ye wari di ayi e kɔni ta k'e tɛ fɛ jeliba n'i ma kuma n b'i ku tigɛ jɔn ye wari di gouvernement ye wari di ko ka na di e ma u ma sera e ma miliyɔn kelen ko ka na dugu de wari b'a di wuli k'i jɔ walahi ni ma wuli k'i jɔ i ka dugu ci la jeliba depuis waati jumɛn wari dira est ce que a tɛ tile saba ou bien tile naani tile saba wari dira jeliba e ma se k'o fɔ ne ko bi e bɛn'o fɔ ne ne kun lafiya dɛ o ne de kun lafiya dɛ jalakɔrɔ bɛ min depuis dugu jɛra ne yɛrɛ m'u ye jeliba ni nɔ yɛrɛ na miliyɔn kelen kabini kelen ne m'a fɔ dɛ ne kɔni nana i sɔmi e kɔni ko jamana ɲɛmɔgɔ de ye tiɲɛ don miliyɔn kelen de ko ka dugu dɛmɛ kosɛbɛ u banna k'o de di nin kɔni nin ko de lawulilen jalakɔrɔ naam kɔri baasi t'i la baasi bɛ yen dɛ e bɛ ka taa mini n tɛna taa n ka foro la dɛ n ka jaba foro kɔrɔbɔ bali jalimɛti a ye mun kɛnɛ jeliba a ye mun kɛ mun bɛ fɔlɔ kɔrɔ a ma jogo ninnu lage la aya e ma bɔ kɛlɛ kalama de e ma bɔ kalama o alhamdulilayi
nka min ji jara min f'i ye o to yen ko wɛrɛ bɛ dugu la mun bɛ yen e kɔni ta k'e to kalama ayi mun de bɛ dugu la kɔrɔbali ye mun ɲami ko la Jarakɔrɔ e to kalama ayi ne t'o kalama n kɔni bɛ min f'i ye ni i sigilen don wuli k'i jɔ walahi e tɛ nin kalama ne tɛ foyi kalama dugu in na fɔlɔ o tuma dugu de wulila min f'i ɲɛna dugutigi ye min kɛ e ma bɔ a kalama ayi a ma taa foyi d'e ma dugutigi mun kan ne bɔra kalama a y'an wele ka ladilikan saba min d'a ma kɔrɔbali tɛ maa ɲɛnama o tɛ sa wari tila tun bɛ dugu kɔnɔ e ma bɔ kalama mɔgɔ mun wari tɛ gouvernement mɔgɔw ye 1,000,000 bila ka na d'a ma dugutigi wari tila bɛ 100,000 ne ta kun e t'i yɛrɛ ɲininka kuma e ma bɔ a fɛ yen ne ma bɔ foyi kalama ta kɔrɔbɔbali i ka wari dira kɔrɔbɔbali ma den ne ka wari di kɔrɔbɔbali ma dugutigi de y'a d'a ma k'a ka taa di ma depuis ne ye dugutigi ye ne y'a dɔn k'a fɔ ko dugutigi ne tɛ dɛ ne tɛ dɛ den de don taa nɔfɛ kɔrɔbɔbali de don wa joli wa 100,000 ne bɛ kɔrɔbɔbali 100,000 nin ko de wuli a b'a fɔ ko dugu kɔnɔ ko ne jeliba ko ne jeliba nafigi fo dɔ b'a ko ne nafigi di a bɛ bɔ minɛ fɛrɛ la n'aw bɔra nɛgɛ ni dugu bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka segin k'u filɛ nin ye film de ye nin film min ye Dag bɔ wari tɛ dɛ Asimi Goita a b'a y'a ɲɛ dɔn dan jeliba nam akabali jeliba ya ala ka teli n'a ka ci b'a ye ni wiye ne yɛrɛ taa to de ye fi jeliba ka ne cɛ filɛ nin i yɔrɔ ti ko ɲɛnabɔ min fɛ mun ye nin sɛnɛ ta ye ko ɲɛnabɔlen n'o ko ɲɛnabɔ e kɔni t'a fɔ ko nouvelle min bɛ dugu la k'e to kalama mun de bɛ e ni dugutigi ma ɲɔgɔnya e fɔ o don o jara ne ni jarakɔrɔbɔra dugutigi fɛ yen ne ma s'a fɛ yen fɔlɔ e ma s'a fɛ yen ne ma s'a fɛ yen tiɲɛ ne ma se fɔlɔ a ka cikan ma se ma a ma se fɔlɔ foyi ma fɔ ne o tuma ko gouvernement ye wari min bila ka na e tɛ fɛn kalama o la gouvernement wa jeliba ne mɛ ko fɔlɔ de ne fɛ ne mɛ nin kuma mɛn fɔlɔ gouvernement ye wari bila ka na gouvernement ye wari bila ka na ka na n'a ye ka na di dugutigi ma cɛ n'o ale t'a tila joona dɔrɔn dugutigi wari tilala o ne yɛrɛ kun na t'e fɛ yen k'e ka dɔ di ne ma ne k'o fara n da kan e ko k'e tɛ fɛn kalama ko cu e ka segin a la ne ma mɛ e ka segin a la o tuma jarakɔrɔba e ko wari tilala dɛ du jumɛn a bɛ tile saba bɔ tile naani o tuma jarakɔrɔ ma wari d'e ma jarakɔrɔ jumɛn jarakɔrɔ ye fila yan jarakɔrɔ ma fu di ne ma walayi jarakɔrɔ ma wari di ne ma 100 dira jarakɔrɔ ma k'a k'a d'e ma e ko k'o ma d'e ma jili a ko ne k'a ye ne ka wari di jarakɔrɔ ma a dira ma ne m'a d'a ma dugutigi de y'a d'a ma ne ko in kɛra cɛ dugutigi de jarakɔrɔ bɛɛ kun taa yɔrɔ min parce que wari bɔra bolo min na ka taa bolo min na ne b'a bolo bɛɛ tigɛ ne m'a kɛ k'u ko bɔ n na ne bɛ nun ka ɲɛmɛrɛ sa ne bɛ nun ka saga ye ne bɛ dɔn tubabu saga cogo ko les sentiments de l'eau quoi saga t'o ya bɔnkuna se ne ye n'u sɔrɔ e tɛ se foyi la bɔnkuna k'e ka wari dun e cɛbakɔrɔ tɔ e tɛ se ka foyi fɔ o la jeliba ko k'e b'o ko tigɛ jeliba i t'a fa jeliba ni an ka tuta sa ne nin ko in kɛra tiɲɛ waa ta ye jeliba ta ye a turamaga sanzuru ni kɛra ne na ne kɔni jarakɔrɔ ne ka jarakɔrɔ dɔrɔn su bɔra a y'a sigi n'o yɛrɛ ne ka jarakɔrɔ sɔrɔ ten na n b'a kɛ chef b'ale to yen a belebele a banna o affaire bɛɛ ɲɛna ne bɛ dugu bila fɔlɔ a b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna walahi ne bɛ dugu bila dugutigi ani ka conseiller a b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne ka foyi t'a la a ye ɲɔgɔn faga ne bɛ dugu bila fɔlɔ b'a kaya tigɛ walahi o pai jarakɔrɔ ne bɛ kɛ e yɛrɛ de ɲini ne bɛ kɛ e yɛrɛ de ɲini n tɛ kuma caman na dɛ jɔ n bɛ kuma caman na dɛ ni ma n ka wari bɔ mi kɛ lɛ sisan mi kɛ lɛ kɔrɔbali n ka wari di ka na kɔrɔbali n bɛ kuma caman bila ko ninnu n da to b'aw ku tigɛ fɛ dugu jamana wari dugu fana dɛ n bɛ 100 di ka na n ko cɛ e bila kuru n ka wari di ka na ne tɛ kuma caman na cɛ ne tɛ na dɛ n ka wari di ka na dugutigi bɛ ne ka wari di ma k'e k'a di ne ma ne ka 100 bɛ d'e ma est ce que e kan ka ne ka wari di ne ka 100 bɛ d'e ma a y'olu fɔ n'u n'an ma dugu wari di ka na fa t'a dɔn moribo